Lamin. Tunche. Bashite. Bashite. Komi mu ye saraka boko kuma fi asira. Donc shini ne do. Nani matuluni. An ka lajɛ kow bɛ se ka taa ni cogo min na. An bɛ se ka kow dilan ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Walasa a ɲuman bɛ tɛmɛ cogo min na. N'a ti kɛ baasi ye. A tɛ kɛ baasi ye n fa. Nka a kun to o kun bɔ quoi. I kana ne nɔfɛ ka ne ɲininka ko bɛ kɛ cogo min na. A bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen. A k'o cogoya kelen de la. Wa f'i ka dɔn k'a fɔ fɛn min don vendredi de ma. N'o ye sini ye. Jama de bɛ na, jamaba de bɛ na. Ne b'i deli. I ka kɛ Ala n'a kira kama. Hali n'i ma ye saraka bɔ yɔrɔ kɛnɛ kan, o tɛ problème ba ye. Parking, i ka fara parking kan. I y'a faamu. Sabula e ka dugawu a ɲɛci foyi de tɛ an ka baba ye. Ne de fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o. A misiw, a fɛn ninnu, wa bon, i muso. A fɔ i muso ɲɛna. Tobili a k'a sen bɔ a la. Ni maaw ta déjà. Bon, n'a a bɛ se ka minɛnɔgɔ kɔni ko, ça fait rien. A bɛ se ka minɛnw ko, u bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye ten quoi. N'o tɛ aw ɲɛci foyi de tɛ yen. I m'a faamu. A kɛra aw ɲɛna o, a ma kɛ aw ɲɛna o. Baba tɛna nafa fosi de sɔrɔ. Fanga tɛ dɛ. Fanga tɛ. Sabula barika kisɛ kelen a tɛ e la, a tɛ muso la. Wa ni aw nana ye kɛnɛ in kan cogo modèle dɔ la dɔrɔn, a bɛna digi baasiw la. Ne tɛ fɛ o yɔrɔ tɛ quoi. A bɛna kɛ kuma suru ani ko dɔ ye. I ka kuma faamu. N y'a faamu. Lamini, Ala k'an bɛn kelen ma. Fɛn bɛɛ kun ye Baba ka saraka bɔ de. Ne kɔni ka laɲini ye saraka ɲuman ka bɔ. A ɲuman bɛ bɔ. Wa saraka min bɛna bɔ, Ala ka hɛrɛ se bolo. Amina, amina. I ye fɛn o fɛn fɔ, n y'a faamu. N'Ala sɔnna ma, n b'a k'i ta ye. Inchallah. Wallahi. N'o de ka ko diya n ye. Upa de upa. Ci de ye la. Saraka bɔ san ne de b'a misi san. E tɛ maloya yɛrɛ. Sɔnsɔn ne Lamini a m'a kɛ cogo di, a m'a kɛ cogo di. N bɛna n si k'e t'a la. A bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen a m'a kɛ ten. Jugu sago ye. N'i wele baasi la. Ko bɛɛ n'a waati don. I yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sini ye Baba saraka ci ko ye. N taara se n dɔgɔkɛ ma. Ni n'a kumara. A ye kuma caman da yira n na. N tɛna se ka foyi bɔ ale ta la. N se tɛ ale ta la. Nka e de ye ne furumuso ye. N bɛ se ka kuma ni e de ye. Wa n b'a dɔn e bɛna to n ta la fɛnɛ. An ye kuma ɲɔgɔnya kɛ. A y'a yira n na k'a fɔ k'a ka d'a ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka minɛnɔgɔ ninnu ko. Ni tobiliw banna, minɛnɔgɔ minnu bɛ to, mɔgɔ minnu b'u ko, n'i bɛ fara olu kan ka minɛnɔgɔw ko. Ani ni baaramisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ yen, i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ se ka minnu kɛ, i ka fara olu kan k'o baaraw kɛ. Ala! Haja dere minɛ ko la. N fa, ne yɛrɛ de kuma dɔ la ne ma taa. Ko ne ka fara minɛ ko la aw kan. Komi e bɛ sɔn jɔnmaya ma, nka ne ayi, ne tɛ sɔn jɔnmaya ma, n t'a kɛ. Par l'arrêt. Merci. Ça va bien? Ça va. A kɛra cogo di? Damini, ni bɛna nisɔndiyalenba de don. An ka wari minnu bɛ ne bolo, a ye 4 sɔrɔ. Waaw. Ko ɲɛna yɛrɛ de. Komi i ye so jɔli daminɛ so ma ban, ne tun b'a fɛ an ka ta an ka so tɔ laban. Walasa i balima minnu bɛ village la, olu dɔ bɛ se ka na fara i kan yan tuguni.
Sita. Tiɲɛ la sojɔ ko mun tɛ ne ka projet la nin waati in na. Ne yɛrɛ mago tun bɛ wari in na k'a kɛ ka projet dɔ monter mun bɛ se ka nafa don du kɔnɔ don dɔ la. Sojɔ kuma tɛ tɛmɛ. Dameli, i ye tiɲɛ fɔ wa ne y'i faamu kojugu. Dameli, f'i k'a dɔn buna hadamaden i mana fɛn sɔrɔ togo o togo n'i balima fosi ma bɔ i nɔ ma nafa foyi t'i ka fɛn sɔrɔ la. Wa mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ juguya ka sɔrɔ i ma fɛn k'a la wa i yɛrɛ t'a kun dɔn. Fosi tɛ nin n'a ɲɔgɔn kɔ. Dameli dɛ, fosi de balima tan tɛ yen nɔ sɔn ka kuma ma. Chérie. Amen. Merci. Ne bɛna fɔ. D'accord. Tanti. O don o la ne nalen ne kun sigilen bɛ sokura in dalen yan nɔ cɛ min sigilen filɛ nin i ka nin miiri diɲɛ natigɛ ko foyi ma k'a ma mun fɔ ne ma wa kuma min digira n'a ka tɛmɛ a bɛɛ kan a y'i dɔgɔya de ka tila ka fɔ ma ko nana ni n ka malo bɔrɛ ya. Ati, e ma foyi ye fɔlɔ. Nin dun ko nin dun ye jahanama du de ye. N den b'a f'i ɲɛna ne yɛrɛ nimisalenba de don mun de la ne donna nin dun furu la. Wallahi ni barika t'i kɔ n'i donna nin dun kɔnɔ. Madala hali b'i tile fila kɛ yan. Wa n'i kolen tɛ n'i donna nin dun kɔnɔ subagaw de bɛ yan u b'i dun mɔgɔ jugubaw de bɛ yan nɔ balima jugu de bɛ yan nɔ i ma ko mun kɛ u b'a fɔ i y'o de kɛ i tɛ se ka kuma nin cɛ ne sigilen filɛ yen fɛ i b'i ɲɛ ci min kan barisa ale tɛ changer fo ka taa bulu fiyɛ a bɛ sa ta i y'a faamuya n'i kɔni sera ka ne ka kuma lamɛn o bɛ diya ne ye. Tanti a kɛ i n'a fɔ k'o kɛra ka ban a tɛ ka foyi yir'i la wari nafolo min b'a kunna. Nafolo min bɛ ban. Mais ni min f'i ɲɛna nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. N'a ma ban kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka mun kɛ n na barisa n fa tɛ se ka foyi bɔ a ta la ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka mun kɛ. Kuma fana ka gɛlɛn tɛmɛ n fa fɛnɛ ma le. Ko jumɛn ko kuma wa ale ye fugariden de. Nfa tɛ yan. Naamu. Lamine. Ça va? Non, ça ne va pas. Ça kɛra cogo di? Nfa. Kunu n nana sɔrɔ den bitɔgɔmɛnin dɔ sigilen don n ka yɔrɔ la. Elle m'a dit que ale bɛ e de ka responsabilité la wa k'i ka subagamuso in ko o kɔrɔmuso den de y'ale wa je ne sais pas. N b'a tɔ ɲɛɲini k'a dɔn. I nana ni mɔgɔ dɔ ye n ka du kɔnɔ i ma foyi sara n na je n'en disconviens pas. E b'a dɔn tigitigi den in balo a bɛ bɔ ne de kun wa ne ma jigin den in na ne jigira e de la. Sabula a t'a kalama ko du in tilalen don an ni ɲɔgɔn cɛ de. Moi je veux que i ka limite yira a la sani a kana kɛ ko dɔ ye. Nfa a kɛ ala ni kira kama jɔ i jɔyɔrɔ la sa. E bɛ se ka na mɔgɔ ye ne ka du kɔnɔ cogo di sans mon consentement ne de bɛ nasɔngɔ bɔ ne de bɛ malo san walima a ka malo bɔra a n'a ka malo bɔrɔ nana. Lamine n'i ka kuma mɛn a ju t'a la ni ala sɔnna ma a tɛna se yen fan fɛ tuguni nka n bɛ fɛ ka laɲini fana kelen k'i fɛ b'i deli ala yɛrɛ kama min ye nasɔngɔ bɔ ni maloko ye i k'o da i ni muso cɛ an yɛrɛ fana bɛ se k'an occuper an ta la i y'a faamu Baasi t'a la. Ami hakɛ to dɛ Ala ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so ye. A mɛn o mɛn e bɛ ne sɔrɔ n ka yɔrɔ la. Nɔgɔnin bɛ na.
Allah k'an bɛɛ sa Atu, ça va? Ça va. Ok. Don. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ. I ye denmisɛnnin ninnu ye. Ala ka Amina ko bɛɛ nɔgɔya. Amina. Ala ka cɛ ɲuman d'i ma. Amina. Ala k'an ta fanga d'aw ma. Amina. E ma den ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye sa. Ala bɛ se a ka ko la sa. Mɔgɔw b'a fɔ ko muso ɲuman ye muso ɲuman. I ni cɛ ɲɛnɛma tɛ bɛn. E ma dɔn e ni n cɛ in tɛ sanga. Atu. E m'a faamu de. Bɛɛ n'i kɛcogo de don. Sinon mɔgɔ jugu tɛ o. Mɔgɔ jugu tɛ. Mɔgɔ ye juguya ka se nin degré bɛɛ ma. Tiɲɛna, e ye denmisɛnnin i tɛ se k'a faamu tantɔ. I bɛ ka taa min? Ne ya, anw sigilen de don. Ah, ok. I bɛ se ka t'i ka baara kɛ. I y'a mɛn. Fanta. Naamu. Taa min. Ɲa ma i ka taa kiridi san ka di yan. Awɔ. Kiridi 200 la y'a minɛ. Awɔ, n y'a mɛn. Awa. I ko k'i mago bɛ ne la a ka di kɔni. Awa ka di. I tulo b'i la. Danbele, n'i ba ka kuma cayara i ni muso ni ɲɔgɔn cɛla la, i b'a to yen nɔ. E de kɛra ba ye sisan, ale ye den ye. Nka k'o kɛcogoya, ale t'o kama. A b'i bange wagati min, a bɛ ko dɔn ni e ye. A y'i nɛgɛn, i kɔrɔbayara. Ale yɛrɛ kɔrɔla sisan. Ko caman bɔra hakili la. I b'a ye n'a ye muso min, e bɛ dimi. N'a ye nin, e bɛ dimi. E de kɛra ba ye sisan, ale kɛra den, e de kan k'ale ta. N'a y'i nɛni, k'i muso nɛni, ka diɲɛ kuma o kuma fɔ o ma, i b'i da don o kan, ka kɛ sabalibaga ye. N'i ni muso donna so kɔnɔ, a f'a ɲɛna, musokɔrɔba hakili sɛgɛnna, a ka kɛ sabalibaga ye. Hakim. O tuma a kɛra cogo di? Jumɛn? N ka crédit ɲini. Crédit ma se ma? Ka se ma n'a sera ma ko ne bɛ ɲininka. Ne dun ma taa crédit san ne y'a di Atu de ma k'a ka taa san. Ah? E y'a di jɔn ma? Mun na? I jɔn k'a ɲini. E b'a d'a ma mun na Fanta? O kɔrɔ wulu bɛ ci a b'a kugala ci quoi? O tɛ sa. O de don, o de don. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N ka crédit kana sisan. Atu. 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 Kɔngɔ. Atu. Hey, mun de bɛ yen nɔ? Subaga i bɛna den tɔgɔ dun wa? Mun de bɛ yen nɔ? A ye mun de kɛ? Yafa n ma, ne mago bɛ Atu de la. E k'a lajɛ ko silamɛ. Atu. A ye mun de kɛ fɔlɔ yan'a ka bɔ? Ne mago de b'a la. N'i m'a fɔ a tɛ bɔ. A ye mun de kɛ? Atu. E taara crédit san, crédit ma na dɛ. Papier kɔni filɛ nin ye. Allah. Yafa n ma ko ne de filila. Yafa n ma y'a mɛn. Awɔ, n y'a mɛn. K'e filila. Kala ban cimuso ni jɔlen ne kan. Bɔ ne ɲɛkɔrɔ. Yafa ne ma. K'a tiɲɛlen don. N'u y'i ci dɔwɛrɛ i ka taga i bɛna n tɛ kelen sɔrɔ. Jɔ an b'u bɛɛ da.
ne y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn nin minɛ k'i den i bɛ taa di tanti Fanta ma a ka taa crédit wɛrɛ san ka envoyer a cɛ ma i b'a dɔn a cɛ ka ko ka gɛlɛn kojugu walima i b'a fɔ k'a ka numéro sɛbɛn ka nin ka d'i ma i yɛrɛ ka taa envoyer mais a kana to a cɛ ka bɔ a kalama i y'a mɛn Tonton ne tɛ wari in minɛ aw yɛrɛ de bɛ ko dɔw diya nin na a muso dɔ a y'a to a k'a ci k'a faga i ka foyi t'o la 200 kama ayi o t'a cogoya ye i ye denmisɛnnin ye i tɛna a faamu e ka nin minɛ i b'i den i ka taa d'a ma 200 kama ne kɔni tɛ n'o minɛ an ka taa bɛ yen k'a ci k'a faga Chérie, kana n'i fari faga nin na a ma nɔgɔ i ni mɔgɔ min gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ka n'u ka saya o ci f'i ɲɛna a bɛ mun ye mɔgɔ la Ala dɔrɔn de b'a dɔn saya cilen don ɲɛnamaya ma don o don dɔ bɛ sa nka i tulo don o don saya o ci la o ka ɲi waju banbagatɔw mago t'an ka foyi la n'a bɔra duwawu la an bɛ duwawu de kɛ Ala ka hinɛ a la i bɔ tan ça va aller an la tɔnɔ Lamini Man la. n y'a mɛn ko sini o fa ka sarakati bɛɛ O kun. ne yɛrɛ ma min faamu wa aw yɛrɛ dama tɛ ka bɛn ko la kuma tɛ ka mun na sarakati bɔ aw fa ye o tɛ k'aw fa su lawuli ka tila k'a dada yan'aw ka sarakati bɔ aw fa ye aw b'a ɲini ka bɛn ko la o la o nɛɛma na s'a ma aw fa yɛrɛ taara ka du kelen min to aw bolo yan nɔ aw bɛ ka ɲɔgɔn fara fara o nɔfɛ kuma tɛ k'an bɛna taa sarakati bɔ o ye mɔgɔkɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni denmisɛnnin ye dugawu kɛ k'a tɛ bin o kama ne nana dugawu kɛ Ala ka sarakati minɛ k'a nɛɛma se aw fa ma Yanga. I nana bonya jɛrɛ Fanta fɛn dama damani o ka di Ala ye kojugu n'i miiri kɔnɔ ko sini bɛ taa bɔ karisa ye Ala kama ni se b'i ye n'i b'a tigi ɲɛ i b'a ŋaniya n'i taara 200 bɛ mun n b'o d'a ma ka baro kɛ o miiriya kɔnɔna na k'a ta bi la fo ka taa bila lawaleyali la wallahi mɛlɛkɛw ni bigi de bɛ ɲɔgɔn na a tɛ yɛlɛma fiyewu fo ka taa s'i ka don ma o kɔnɔna na n'i y'i miiri ko mɔgɔ dɔ ye ko dɔ k'i la a y'i tɔɲɔ i yafara Ala kama Fanta i ye juru de don Ala la dɛ Ala ko k'an ka juru don ale la ale Ala de bɛ juru sara mɔgɔ caman ka juru bɛ Ala la dɛ n'i sinamuso in de i bɛ se ka kuma caman fɔ nka i ko k'i ka kow di Ala ma Ala de b'i wasa